Algérie bi tarata ina pompier yo seku da mayra ke ka kungo jeni tasuma ba min be ka tieni ba ke boji bulo fe ne a kɛra sababu ye ka mɔgɔ 34 faga dafaga. Libi fama we la selike bi tenenduna ka fɔ ko ka lakanakɛlaw ka darasisi senfɛ u ka dancɛw la ni Tunisie jamana cɛla la u ye tungala ta den dɔw su ye. Kenya kunnafoni sɛnsɛ kɛnɛ kan fanga garadabaga Raila Ondibanye kofɔli kɛ polisiw kan ni juguya baw kan ka ɲɛsin u ka wuli ka jɔ kɛlaw ma ne ka tila ka fanga tigila mɔgɔw jalaki ni siya wuluma kɛlɛ ye. Sudan tenenduna bamanciw ka ciden dɔ ye laɲini kɛ bɛn ladilaniw na Sudan ani Darfur maraw la ka sɔrɔ RSF ani armée cɛla fitinɛw ye u ka tile 100 dafa mɔgɔ 7,000 ɲɔgɔnna nin tora fitinɛ min na. Tunisie fanga garadabagaw Front du Salut ye nisɔngoya wuli ka jɔ bakɛ bi tarata in na jamana kuntigi Kais Saied kama ka kɛɲɛ ni Saied ka fanga buluw lawulili ani wasabulon cili san 2nan ye.